Ninje asigile meka jemuka mi ngono mi nye kunafune gafe amba atiaka mi nye kuma galamanu ye filu nyamine du nywana o labɛnw bɛ senna ni ala ni kira sɔnna sɔni an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i k'a dɔn gafe k'a datulo ka baasi foyi ti yan an ma taa yɔrɔ la an dafalen don an bɛ jakite duma dɔ kɛ mɔgɔw kun yanni i k'a dɔn nɛgɛw bɛɛ lajɛlen ka dafa. Naam nɛgɛw bɛɛ la cogo bɛɛ di. Boubacar Sidiki ne bɛ n bolo Boubacar don Boubacar Sidiki n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma lelit a bɛrɛta ni maa tora k'i ɲi ka fini ye i jugu kana Boubacar Sidiki i ja kan ka sira siga t'o la a ko wulikajɔ ani cɛsiri bolo kan politiki juguya walima bɛnzɛngɔniya wa ɲininkali tɔmi bɛɛ Boubacar Sidiki kunun ko minnu kun ye ɲɔgɔn haramu ni ka ɲɔgɔn bila min ye lahara dingɛba kɔnɔ n'o ye jahanama dingɛba ye Boubacar Sidiki olu ka wuli k'u bɛ taa bɔ ɲɔgɔn ye a bɛ hadamaden kamana gan ni dun bɛ Mali politiki maa dɔn ni bɛ Mali a politiki baara ɲɛdɔn Boubacar Sidiki i kan k'i sigi ni fɛn dɔ ye jɔnni bɛ se ka da la fangakɔrɔ binnen maa min n'o ye wulikajɔ kɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen jalatigɛ waasa Ibrahim Boubacar Keita ka fanga ka dafiri Imam Dicko fangakɔrɔ binnen mɔw olu ka fara ɲɔgɔn kan awa k'a fɔ k'u bɛ taa bɔ Imam Dicko la ka jamana kunkanko kuma fɔ Boubacar Sidiki nin b'a jira k'a fɔ fɛn dɔ dulonnen bɛ sani dugu cɛ sɛbɛnnikɛla ko minnu bɛ kɔlɔsili kɛ ani minnu bɛ kodɔn Boubacar Sidiki olu kɔni kamana ganna parti politiki minnu bɛ ayiwa n'u kɔni gɛlɛya b'u ni camancɛ fanga cɛ wa olu de ka fanga dafirila fanga in yɛrɛ dafiriba cɛnganaba dɔ ye Imam Dicko ye a taamaw a n'a kumaw a n'a gɛlɛyaw nin bɛɛ lajɛlen bɔra ayiwa Imam Dicko la Ibrahim Boubacar Keita ani alimami Balabugu alimami gɛlɛyaba donn'u ni ɲɔgɔn cɛ wa a y'i kale k'i da larusi la k'a fɔ a na fanga in diɲɛ fanga in dun diɲɛna a bɔsira Ibrahim Boubacar Keita la sɛbɛnnikɛla ko a don IBK ni cɛ minnu kun bɛ ɲɔgɔn bolo n'u bara k'u ja n'u bɛ fanga in kɔnɔ u ye dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ u ye ko bɛɛ lajɛlen kɛ waasa Imam Dicko bɛ se ka tunu cogo min k'u dɛsɛra a la bi olu de faralen don ɲɔgɔn kan ni ka taa bɔ imam ye k'u bɛ taa jamana kunkanko kuma fɔ maa min tɛ misiw min yɔrɔ la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn jifilen ye sɛbɛnnikɛla ko a ko minisiri kɔrɔ Amadu Goyita i k'a dɔn gɛlɛya min tɛmɛna o ni imami cɛ a donnama in kama sabula don kelen da kelen o ma deli ka bɛn ko la i k'a dɔn o tun bɛ jama in ɲɛma sɛbɛnnikɛla ko fana k'i bɔ a la kɔsa in na kamalen dɔ bɛ yen i k'a dɔn ale ni camancɛ fanga kun ka di kosɛbɛ u ka kunnafoni dɔw wɔlɔ la i k'a dɔn kunnafoni di siraw kan min ye bɛn le cerveau ye sɛbɛnnikɛla ko o fana ye kuma dɔw fɔ k'a fɔ a na gɛrɛ i k'a dɔn imami na u ka baara kɛ baara min bɛ se ka kɛ sababu ye min b'a to ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ sababa ye a ko hali nin kuma fila dama nin kan ka maasira a ko n'i y'a ta k'a lajɛ min ye dɔgɔtɔrɔ Modibo Soumaré o fana i k'a dɔn o tun bɛ kɔrɔfɔ o tun bɛ taama in na sɛbɛnnikɛla ko nin ko damanda jamanadenw kan k'u yɛrɛ ɲininka ninnu bɛ taa mun fɔ min ye ko ɲuman ye ayiwa fanga kan walima min ye ko ɲuman ye ka ɲɛsin jamana ma sɛbɛnnikɛla ko jatigɛ don a ko a mana tigɛ da o da la o ni minnu fana bɛ ɲɔgɔn na olu b'u ta yɔrɔ dɔn olu b'u bolo da yɔrɔ dɔn a ko an bɛ don min na ko bi jamana in bɛ dangan min na a k'a dɔn ayiwa min ye sigi ka fɔ ye jamana den ka kɛ kelen ye bi ko m'an bila nin ta ka segin jugu in ani nin na nin jugu in na ani nin sigi jugu in na don o don i k'a dɔn gɛlɛya kura kuma kura jamanadenw bɛ min ɲini sa o de ye lafiya ni hɛrɛ ye o bɛ bɔ fan o fan a bɛ bɔ maa o maa la jamanadenw b'o ɲini Imam Dicko mankana don i k'a dɔn a ye dɔnni kɛ dɔnnikɛla don n'a sɔnna don o don jamana dilanni ma ani jamana ɲɛni ma cɛ min bɛ se k'a kɛ joona joona o ye Mahamudu Dicko ye nka sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn hakilina minnu b'a la o ye politiki baara ye o dogolen tɛ maa si la Imam Dicko yalima ayiwa a bɛna pangapuruti wɛrɛ kɛ walima a bɛna hakilina wɛrɛ ta min kɔni bɛ se ka kɛ sababu ye a yɛrɛ ka miiri a n'a ka jate politiki kɛnɛ kan ni o bɛ ɲɛ a ma wa sɛbɛnnikɛla k'o ɲininkali tɔ min bɛn nka min fana kan ka fɔ Imam Dicko ye cɛngana ye a bɛ se ka jama caman fara ɲɔgɔn kan hali n'o y'a sɔrɔ kɔsa in na i k'a dɔn maliden caman bɛ yen olu y'u kɔ don a la ka da kɛwalew kan a n'a bara ka kuma minnu fɔ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ don min na ko bi min ye Mahamudu Dicko ye i k'a dɔn a ye kuranɛ min kalan o kama n'a sɔnna bɛɛ ni ka kɛ n'a sɔnna bɛɛ ka kɛ kalalikɛla ye a bɛ se ka jamana in suma su ko ni dugusɛjɛ cɛ sɛbɛnnikɛla ko nka politiki mana don maanifin hakili la maa si t'a ŋaniya dɔn nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ka bɔ leliti kɔnɔ a ka bi bɔli la
leliti ka fara fasar jagulu ka karamo da watu mara amu bele jelefo nte bonga ni banaina o bembe banabato da na koro sigi bai ni yentege do ni sabambe bo sabambe no kama ko mali flash mai jalo ni aka fasiri maimuna kum akwa me sanga mi ngonna na de mi yonga jamana sharia sumba kurai no yi nouvelle constitution awaka ba ke watila ko ni wati tamana ako keli ko abegele ya ko bele jelembe akalama abibe ya fiye chila onga jamana kono wati mina no demokrasi kabisa 1992 ni constitution korota ka laje regalo lemgo ani duru 1992 asigila singa kamno wati fo sisa majen chama be akonnana wa president nana no koko be faka yelema do tabulo dola ibaye ka fo karangada obeshwa atiginye baro te seka buluda ina fo ayi misalita mi alfa umaru konare o kata se elayi ibn bokar keta malaga hine ko kata se alama hinana general Amadou Tumani Turela mi wulika joke aka wati la wasa abeseka yelema do anga jama'a shara sumbala to ko ka ko ni ya laje awati ninga mai baye ka fo gele ya chama wulla ka jo mi elayi ibn bokar keta ye ale ka wati fanana baye ka fo jekulu chama wulla ka jo ka bolongoro no mine minu ina fo jekulu mi ni chwa kunda me ko ante abana mi madam sika ya tusoka e jekulu ye kata se fana mi ne touche pas à ma constitution ni jekulu nu bela jilengu fara la nywanga ku fanga ke kelenye wasa mi e constitution kura mi mami no be fanga na wati ni na doni kama ko kana se ka yelema do constitution na kata soro ni ya laje ani bamaji mamurusle munu no lube jamana chama jebulo kata koron velala benga saba mi no tamana ani nywanje na tege no blala sebe mi onga jamana shara sumbayi akono ko dobe no lu ma falembe o benga sebe kono ko fana hakli naw o dobe o lu te seka wale ya ni ya laje koni jamana na ma hakli to ka an choko to nyogona mi na ma hakli fere ka nyeshi constitution ko ima na ya bekanta fe president damana na mana hakli na ta ka nyeshi constitution ma amba fo kanta fe wa mi ye chama joro fanga nyamo ye ulu fana keme ka hakli na ta kunna ngoni ma son constitution ka fale be ka beke gele ya belebele wati ni do na ta ko nana ni ngwe sema mina ya salo ka bo mali flash ko nana mai jalo aka fasiridu bwagar siligi membulo bugwa kado mbibo ni sebe mi nu ka ma ko plim libre bwagar siligi ikado shuya ajuye klishi bwagar siligi ikado octobre kolo temene nakana bla bila mi nye jamana ikado amarfatu we no sora se bolo ye se baya belebele bwagar siligi ma se ka fo jonga la mi doni mina ko bi mali nu baraka bo kwaji jukoro mi nye bamanji terrorisi ma keme ani bisaba ni saba bwagar siligi ikado yo de da ko shede ni ngandiga ko lu shi de ba mi nye moto bi woro ye o minena amarfa bi konondo ani konondo ma keme ani ma mugani fla so mingele dolu la olu fana bamanju ye walma bamanju deme ba olu nyena ma minena nungu bulu kala ku kala ye bogatiri ki kado arme kan wuli ka jo ako jamana fanta nani bele jelendo sabula ay wa mi nye bamanju ye utambu shwari fa bele jilela ni nguna funi ngoni zoro la chakeda mina ode diripai diripa ikado anyema ukone ya hakilina di akuni yoko takulaje bokasiri bae ka fo anga jamana kumini ga ke batemezrai sabula ikado sika kele kundo ka fo yelma anga sorasu yere obi shokolawa nga kosaina ibae ka fo yelma bulo ani kalanguro ani marfakuro olu soroli koningera sababu nyuma bade anga jamana sorasu kuluma colonel Solomani Dambele kuna funi sorola ale yere la aya jira ka fo anga sora sukulu ko ni dadebu ye sunatu ye sa kalutal fla shumandi klimandi ubi bamanju no fe ku dodolema dodolema inde kra sababu ye che kemeni bisaba ni saba marfatigi bamanju la no terroriste ko lu ni kena karaba ma kemeni mugani fla uyolu mina terroriste la minye marfai moto bi woro ndara kilula marfa bi konondo ni konondo marfa sugu be sura sukulu ma do makoi bukasiriki unana wulika jobuluda ba manju jabala yoro minye anu ka marfa dogele me yoro mi ko de ma uka bazi terrorist o wolofla o yo da kolondi ko flengulondi Sulemani colonel Sulemani Dambele aya jira ka fo halibina ka bi mi ngoni octobre ko le kana bla bila sura su lafia lendo obi wulika jolo ku nobo sabula niye dofa bwaga sirki ikado mingi shiledo ibo de nobo no madaji be ikataka sunati ka ke lafia bodai bamanji jereja kulu ka bo fanda nani belaji la ka shu jamana ngono sisa ngoni ikadu kamana gwanedo obi yoli la bwaga sirki ikado tanye shine be civil gwanza uma samia bana nyotika u ani sumandiga bisina
sisan kɔni u bɛn'u kunda olu de ka sabula taa yɔrɔ t'u la bilen na yɔrɔ t'u la u bɛna taa diyagoya k'o boloda ka ɲɛsin an ka sɛnɛkɛlaw ma ko ka nisɔngɔ sara walima olu ka jaga bɔ wagasiriki i k'a dɔn o kuma sɔrɔsiw kɔni kelen bɛ ka wulikajɔ bolo da fan o fan bɛ yen ni sɔmin kelen don k'a fɔ u bɛ sɔn ka taa ka segin kɛ o yɔrɔ la sɔrɔsiw t'an bɛ yen bɛɛ lajɛlen munumunu ni ka yen lakana min kɔni bɛ se k'a to jamanadenw bɛ lafiya an bɛ ni ka san tan bɔ nin gɛlɛya in na wagasiriki i k'a dɔn an da kɛra kunnaja da ye kolonɛlen danbɛlɛ ka fɔ la a ko min ye dɔnniya ye ani marifa kuraw sɔrɔli wagasiriki i k'a dɔn min bɛ pan ani min bɛ kolonkolon dugukolo sanfɛ nin dilan bɛɛ lajɛlen bɔra Irisi jamanaw na wa o tɛmɛnen kɔfɛ an ka sɔrɔsi ɲɛmaaw ka kalankuraw ani dɔnniya kuraw sɔrɔla sɔrɔdasiw Irisi jamana sɔrɔdasiw fɛ o kɔni kɛra sababu ɲuman ye kɛmɛ o kɛmɛ an ka marifaw la Bougazelli i b'a ye k'a fɔ 75 o de ye n k'i ɲini ka Irisiw ka marifa ye min kɔni ye an ka marifa kɔrɔw ani mobili kɔrɔ minnu jɛnnen kun don o 80 bɛɛ lajɛlen fana wulila ka jɔ sen kan ka na fara kuraw kan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min zalo ni k'a bɔ Plimu liburu kɔnɔ a ka bi bɔli la Plimu liburu ka fara fasɛrɛjɛkulu kan an b'u bɛɛ lajɛlen fo maanifin i kana se kilisi la k'a fɔ nɔfɛ ala kana maa dɛsɛ o la ya rabbi ni ye n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn minnu k'a ma ko le pays jamana le pays nin ye Isa Jigiba nin ye a ka fasiri ye i da t'u la min ye sɔrɔdasiw ka wulikajɔ min n'a janjo jala u la e k'o janjo kelen ma ja u la ɲɔnɔ mara kɔnɔna na wa yɔrɔ min bɛ wele ko Sogolo min y'anw ka finitigilakaw ye n'o ye forces armées maliennes u ye wulikajɔ kɛ yen min y'u ka détachement min n'o ye GTA 1 u ka wulikajɔ senfɛ Sogolo kɔnɔna na min n'o bɛ ɲɔnɔ fɛ ni ɲɔnɔ fana n'o bɛ Segu région fɛ e ko a baara ninnu bɛɛ lajɛlen ninnu donna ka bɛn ni kari tɛmɛlen min bɛnna novembre kalo tile 20 ma san 2022 wa n'i y'a lajɛ localité min n'o ye yɔrɔ kofɔlen ye a bɛ wele ko tɔgɔfɔbali ɲɔnɔ cercle kɔnɔna na min n'o bɛ Segu région fɛ e ko anw ka finitigilakaw o ma bamanci o ma bogo don a la wa n'i y'a lajɛ bogo dolen kɔ u la i b'a ye fana k'a fɔ min ɲɔgɔn ko ma deli ka kɛ dɛ n'a kelen kelenw bɛ to ka kɛ o de ye an ka maaw ka taa bogo don bamancilaka la hali kalama an ka sɔrɔdasiw kalama u waasi n'i ye ko in lajɛ min o ka wulikajɔ in senfɛ min ye maramafɛnw ye o tɛgɛ dala o kan n'o dɔ bɛ tali kɛ pistolet mitrailleuse kan n'o ye type AK-47 ye ka taa se min ye maramafɛn wɛrɛw bɛ yen minnu kɔni bɛ n'o bɛ arme conventionnelle kofɔ ka taa se mini conventionnelle ma nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔla u bolo engin explosif improvisé o fana yela u bolo wa min ye bɛ maanifin dabaliya ban anw ka samiyɛ kɔni banna kɔsa in na cikɛlaw b'a la ka kule waati min na ko engrais ma sɔrɔ dɛ n'o ye nɔgɔ ye ninnu kɛn bɛ ka nɔgɔ de bɔrɔ baden ta ka o bɛ taa mugu pɛrɛnta ninnu don siraw kan an ka sɔrɔdasiw tɛmɛsira kan k'a kɛ bamanciya wale o bolodaba ye wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye anw ka finitigilakaw ye o ka ɲɛmaaya tun bɛ maa min bolo nin donni kama o de ye lieutenant colonel Abdurahmane Kɔnɛ ye Abdurahmane Kɔnɛ a kɔni ye 12 don Bamanji la wa min ye a ko a y'a jira fana waati ni don nataw kɔnɔna na Bamanjilaka e min ka taabolo jugu dabila e min ka waleya jugu dabila i n'a fɔ i da tula la cogo min na ka ɲɛsin yen sigibaw ma yɔrɔ minnu bɛ yen n'u bɛ munumunu salo kɛ yen kɔnɔna na o ko k'ale fana n'a ka maaw k'u tɛna sɛgɛn o y'a jira fana Jigiba ka fɔlɔ n'o ye Isa Jigiba ye Fasiri Kɛba a ko min ye Sogolo ye bi bi in na bɛɛ lajɛlen kɔni b'a la ka da ka sunɔgɔ i ɲɛ fila bɛ datugu i tɛ sunɔgɔ tuguni ɲɛ kelen dayɛlɛlen wa min ye forces armées maliennes ye ko tɛgɛrɛ ka minɛ u kunna min ye lieutenant colonel Abdurahmane Kɔnɛ ye a ko k'ale kɔni to nina Bamanjilaka munumunu na nin yɔrɔ kɔni kɔnɔna na ale fana n'a ka maaw na saloli kɛ ka ɲɛsin u ma nin kun ye sɛbɛn min n'a y'a salo ka bɔ le pays kɔnɔna na Isa Jigiba a ka fasiri don Boubacar Sidiki kɔnɔ jigi tɛ saɲɛ n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma l'indicateur de renouveau maa min ye sɛbɛnni kɛ a tɔgɔ de ko Bala Sumayila Tarawele ko a k'i k'a dɔn jatigɛba jiginna jamana juraw kan ɲɛmaaba min ye ayiwa Yusufu Bacili ale de chambre de commerce et d'industrie a ɲɛmaaba ye i k'a dɔn tile fila in na i k'a dɔn gɛlɛya dɔ wulilen bɛ ɲɛɲini wa ayiwa yalima da kan Boubacar Sidiki i k'a dɔn sabula kiiritigɛlaw kun y'a wele kiiribon min n'u k'a ma pôle économique Boubacar Sidiki olu de kun y'a wele sa ni ka taa ɲininkali kɛ Ibrahim Boubacar Keita ala k'a hinɛ o tile la Boubacar Sidiki i k'a dɔn a don premier ministre ye filajɛ ye wari kasabiba dɔ de bɔra miliyari 50 sefa wari Boubacar Sidiki i k'a dɔn fa dɔ taara ka di chambre
chambre de commerce d'industrie ma fɛn minnu bɛ don nun na n'o ye masque ye i k'a dɔn k'a kɛ joona sabula sɔrɔli gɛlɛyara a nani gɛlɛyara fo ka siri k'i k'a dɔn jamana ɲaaminen bɛ adamaden mago b'a la u k'o de ma covid 19 o kɛlɛli wari min n'o bilala chambre ka bolo kan miliyari 10 sefa wari fo ka siri k'i k'a dɔn a sɛbɛnko ani jate minnu bɔlen don bɔgasiri k'i k'a dɔn a bɔsi ka fɔ ka kɛ ani kiiritigɛlaw ka ɲɔgɔn ye ani maa min ni maa min bɛ baara in na bɔgasiri k'i k'a dɔn ka se ka kuma ka se k'a ɲɛdɔn a ko de laban taara kɛ kaso datugulen sɛbɛnnikɛla ko maanifin kamana ganna ni maa min bɛ Yusu Bacili dɔn i k'a dɔn jugaramɛ den don ka jago daminɛ kabini a denmisɛnnin jinin ka na kɛ chambre de commerce président ye maa hakili ma don yalima nin ko in ayiwa maa bɛ se ka mun de ko fɔ a la a ko kɔni mana ta da o da la i k'a dɔn sɛgɛsɛgɛli ani ɲɛdɔn bɛ kɔfɛ sabula min ye a ka secrétaire général ye u t'a dɔn ko Cheikh Umaru Kamara a ka comptable u t'a dɔn ko Lamini Sakɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni kunun ko i k'a dɔn a bɛ kuma min n'u ni juge tilala kuma na i k'a dɔn an bɛ se ka taa so wa ayi i k'a dɔn a ye ninnu minɛ a ka t'u mara Bamakɔ kura kaso bonba la i k'a dɔn yanni an ka ko tɔ ɲɛ sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko bɛ nin dangan in na maanifin kɔni kɛra i n'a fɔ jisuma binna bɔnna juraw kan sabula maa si kuma segin nin sɛbɛnnikɛla ko nin ko in yɛrɛ ɲɛdɔnna min na a n'a jubaju bɔra maa min na o de ye vérificateur général ye o kun ye sɛgɛsɛgɛli kɛ waati la i k'a dɔn a y'a ye k'a fɔ fiɲɛ dɔw bɛ yen fiɲɛ minnu n'a bɛ tali kɛ ka taa sɛbɛnkow kan sabula baaraw kun kan ka kɛ cogo min na l'impôt min kan ka sara impôt la i k'a dɔn ani taxe minnu kan ka sara o caman de bɛ yen awa i k'a dɔn olu ɲɛɲinitɔ don k'o sɛgɛsɛgɛ sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ ayiwa min ye awa kiiritigɛla min bɛ yen o kɔni ye fiɲɛ min fɔ fɔlɔ bɔgasiri k'i maa bi sigi k'o de lajɛ sa olu ko tɔ kɔni o ɲɛna dɔn sabula sugu bulon in maa min n'a taara n'o ye masigi sanni ye a contrat tun bɛ taa miliyari 9 ayiwa ani bɛn bɛɛ la min ye droit d'enregistrement ye ni ayiwa droit d'enregistrement irrégulation i k'a dɔn min kɔni n'a kun ma fɔ ayiwa chambre ye k'a fɔ k'a kɛ wajibi la o kun bɛ t'i jɔ 1,370,000 ani 8 ani buruburu la bɔgasiri k'i nin damanda i k'a dɔn o de ɲɛɲinitɔ don sɛbɛnnikɛla ko a mana tigɛ da o da la i k'a dɔn ayiwa jamana ɲɛmaaw yɛrɛ dama karilen don ɲɔgɔn na sabula chambre de commerce président ani kiiritigɛlaw i k'a dɔn maa si den kelen t'a dɔn ko in yɛrɛ a bɛ taa laban min na nin kun ye sɛbɛn ye a ɲɛ min y'a ka bɔ l'indicateur du renouveau kɔnɔ a ka bi bɔli la indicateur du renouveau karamɔgɔ Daba Tunkara ne y'o bila n bɛ n tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn n'o k'a ma ko l'indépendant Musa Sayon Kamara nin ye a ka fasiri Musa ko munna anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛma ka taa se min ye Burkina Faso ye ani min ye Laginɛ jamana ye o cɛmancɛ fanga ɲɛmaw mun'o ma wele l'Américain jamana ɲɛmaw fɛ bawo kunbɛn dɔ bolo d'an bɛ nin bɛna kɛ a tako filanan ye tako fɔlɔ o kɛra Barack Obama o tile la wa n'i y'a lajɛ min ye cɛkɔrɔba ye bibi in na ale min bɛ jamanakuntigiya la l'Américain jamana kɔnɔ n'o ye Joe Biden ye Joe Biden min ye décembre kalo nata ye tile 13 ka se a 15 ma san 2022 n'i y'a ta k'a lajɛ l'Américain jamana kɛlen bɛ ka wele bila min ye farafinna jamanakuntigiw ma ye wa n'u ka gouvernement tile 3 hakili jagabɔ o ka ta ni ka ɲɛsin l'Américain jamana ani farafinna dugu olu ka filaninteriya a bɛ se ka lajɛ jiɲɛma jɔlenna cogo min na n'i ye ko in ta k'a lajɛ min ye kunfɔlɔ min n'o bɔra ka kɛ Barack Obama ka taa na a ka waati kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ min ye Ala ka hinɛ Elhaji Boubacar Keita o n'a furumuso olu de kɔni taara anw ka jamana ni ka taa jɔyɔrɔ fa ka nin se i b'a ye k'a fɔ k'anw ka jamana sen tɛna y'a la koyi k'a sabu kɛ min ye fangadaraki min n'o kɛla ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaaya ta mɛ ni ka di colonel Assimi Goïta n'a ka gouvernement ma wa n'i y'a lajɛ ale faso Maliba ka taa se Laginɛ jamana ma ani Burkina Faso nin bɛɛ lajɛlen ni Mali olu ta fan ye kelen an bɛ donni nɔgɔ bi wa n'i y'o ko lajɛ l'Américain jamana ale kɔni ka wulikajɔ tɛ dɔwɛrɛ ye bɛɛ y'a n'o ye démocratie ye min ye o bɛ se ka dili don cogo min na don n'a dugujɛ o ka wulikajɔ ɲɛsin bɛ o ma wa fangadaraki a n'o tɛ taa ni ɲɔgɔn ye i b'a a jigisa k'a fɔ o de kama min ye wele ma bila anw ka cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ma wa n'i ye kɔrɔfɔ in lajɛ min ye Joe Biden ye n'o ye l'Amérique jamanakuntigi ka kumalasela ye a ka kumalasela dɔ bɛ yen n'a bɛ wele ko Madame Dana Banks Madame Dana
Diana Banks ale kɔni ye a jira k'a fɔ i n'a fɔ n da tun la cogo min na Laginɛ Burkina Faso faso Maliba olu ɲɛmaaw n'o y'u jamanakuntigiw ye k'u tɛna wele kɛnɛ in kɔnɔna na wa jamana wɛrɛ minnu bɛ yen wa min yɛrɛ bɛna k'a dabalibanyɔrɔ ye n'asi min fana y'a to o kɛla o kɔni o bɛ kɛ gɛlɛya ye bawo min ye société civile lakaw ye aw k'aw tɛ jamana minnu fɛ ka ye kɛnɛ in kɔnɔna na o société civile lakaw k'a b'o wele olu bɛ taa jamana jɔyɔrɔ fa o bɛ bɛn wa a bɛ bɛn ayiwa min ye société civile lakaw ye ko wele na bila olu ma waasa olu ka taa jamana ninnu jɔyɔrɔ fa hamina min bɛ u la ani taabolo wɛrɛ minnu b'o la mara kɛcogo ɲuman kan o ka se ka taa ni ka taa o ɲɛfɔ maa b'i yɛrɛ ɲininka yalima jamanakuntigi ma wele kɛnɛ min kan walima jamanaden gansan o kan ka wele wa ni ɲininkali tɔm bɛɛ hali n'a sɔrɔla société civile lakaw ni jamanakuntigi waati dɔw la u taafanw n'u kuntilennanw u tɛ kelen ye nka bonya bɛ yɔrɔ min na min ye jamanakuntigi n'a bana k'o wele société civile lakaw a kan ka jɛ o jamana kelen société civile lakaw fana kɔ nin ye sɛbɛn min y'a sama ka bɔ l'indépendant kɔnɔna na Musa Sayan Kamara a ka fasiri Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma nouvelle libération maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ko Burama Kayita Sowusinbo ko a k'i k'a dɔn an ka jamanaden dɔ bɛ taloni dama tɛ a ye Mali kunnawolo ni ka farafinna kunnawolo min ye Ahmed Diané Simega Boubacar Sidiki k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min bɛ farafinna babolo in ko fɔ u k'a ma OMVS kabini san 2017 Ahmed Simega Diané welela sabula OMVS i k'a dɔn a ka bolofara minnu bɛ yen gɛlɛya y'a sɔrɔ taafan dɛ nafan dɛ Boubacar Sidiki diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyara o tɛmɛn maa min ye fasiri kɛ a tɔgɔ de ko Burama Kayita Sowusinbo ko a k'i k'a dɔn an ka jamanaden dɔ bɛ taloni dama tɛ a ye Mali kunnawolo ni ka farafinna kunnawolo min ye Ahmed Diané Simega Boubacar Sidiki k'a dɔn jɛrɛjɛkulu min bɛ farafinna babolo in ko fɔ u k'a ma OMVS kabini san 2017 Ahmed Simega Diané welela sabula OMVS i k'a dɔn a ka bolofara minnu bɛ yen gɛlɛya y'a sɔrɔ taafan dɛ nafan dɛ Boubacar Sidiki diɲɛ yɛrɛ gɛlɛyara o tɛmɛnen kɔfɛ Covid-19 o nana kɛ sababu ye i k'a dɔn ka diɲɛ yɛrɛ bɛɛ lajɛlen ɲaami ɲɔgɔn na maa sigilen kun tɛ n'a ye bilen k'a fɔ OMVS a n'a kɛ cakɛda ye walima a n'a mɔnɔkura bɔ nka Ahmed Diané Simega a welele Boubacar Sidiki kɔrɔfɔ in sɔrɔla Sénégalikaw ka minisiri de da minisiri min b'u ka tasuma ani dugu jukɔrɔ nafolo min b'o kunna Boubacar Sidiki k'a dɔn cɛ kumana n'a tɛna so wele Ahmed Diané Simega la n'a tɛna barama n'a tɛna tɛrɛmɛ sabula a ye baara minnu ye a ɲɛna ani Ahmed Diané Simega ye fɛn minnu kɛ nin gɛlɛyabaden kɔnɔ i k'a dɔn Sénégalikaw ka minisiri a nisɔndiyara fo k'a fɔ k'a to ten sɛbɛnnikɛla ko a ko Ahmed Simega Sané i k'a dɔn k'i bolo ma da SOGEM kan wulikajɔ ni jateminɛw hakilina kuraw dabali kuraw su man di tile man a yɛrɛ bɛ fa bɛɛ lajɛlen la n'a tɛna pelu ni pigi ta ka dingɛ sen waasa kɔn ka dilan a k'o kɛra sababu ye baaraba min kɛra i k'a dɔn Guana a ko wulikajɔ n'o cɛsiri o ale ma ɲin'o kɔ min ye haut commissaire i k'a dɔn ani équipe min n'o ye SOGEM ye u ye wulikajɔ caman kɛ jango marsikalo tɛmɛnen na i k'a dɔn ayiwa wulikajɔ minnu kɛra sababu ye san 50 i k'a dɔn cɛkɛda in sigili senga min ɲɔgɔnna ma deli ka k'a fɛ min ɲɔgɔnna ma deli ka ye o sababu ɲuman kɛra Ahmed Diané Simega ye o kuma farafinna ka nin den i k'a dɔn a kan ka fo ni ka waleɲuman dɔn ni ka barika da k'a ye a ko OMVS i k'a dɔn a ye wulikajɔ min kɛ k'a daminɛ Kayi kana Tambakunda o dɔnnen don mɔɔw ɲɛ b'o la i k'a dɔn poste min n'o fana dilanna Tambakunda o dɔnnen don o ye ɲɛdimi wurade ye kɔdimi wura tɛ nin bɛɛ lajɛlen jubaju ye Ahmed Diané Simega ye baaraba kule minnu dara k'a sɛgɛrɛ bajiba min bɛ yen n'o ye fleuve Sénégal ye ka se ka batonbaw ani kurunbaw bɔra a kan Ahmed Diané Simega a ko k'i bɔ yen Ahmed Diané Simega yɛrɛ i k'a dɔn a ye wulikajɔ ni cɛsiri min kɛ farafinna babolo in ye a ko i k'a dɔn ayiwa a fɔra i ye k'a fɔ Guinna i k'a dɔn o tɛmɛnen kɔfɛ o kɛra i k'a dɔn baraji belebele ye min kɔni n'a yelen bɛ cari fa bɛɛ k'a daminɛ Kayi kana fo Tambakunda a ko i k'a dɔn o kɛra damata maana ye min kɔni jɛnsɛgɛnna ni jamanaden bɛɛ lajɛlen nan'o lajɛ o ye tamasiyɛn ye k'a fɔ farafinden bɛ se ka ni ɲɔgɔnna baara kɛ farafinna kɔnɔ a ko i k'a dɔn k'a ka dɔgɔ o tuma fɔlɔfɔlɔ kɛra an ka jamanaden ye min ye Ahmed Diané Simega ye a k'o fana k'i bɔ a la
baraji belebeleba min n'o kɛra ayiwa kanku tamba a ko n'o bɛ ayiwa Laginɛ o fana y'a damata maana ye a kɔntara baaraw a n'a wulikajɔw min ye barajiba min fana kɛra i k'a dɔn ayiwa Gurubasi o bɛ Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ a k'o fana y'a damata maana ye o fana kan ka lajɛ min ye bateau ye kuru jɛgɛ olu bɛ taa ka segin la Mali ani Senegal ni ɲɔgɔn cɛ fleuve Senegal ka a ko o dingɛbaw fɛrɛli ni ko wa i k'a dɔn o fana sababu ye Amɛri Jan ne Semaga ye Mali ka nin den kɔni ale t'a dɔn nin ye farafinde min ye hakilina ni dɔnniya min b'a la ani kunkolo kɛnɛya min b'a la kuma min n'u ye kɔrɔfɔw kunjɛ sa Amɛri Jan ne Semaga ko a ko ale bɛ tanuni kɛ a baarakɛɲɔgɔnw a n'a jɛɲɔgɔnw n'i y'a ye nin sera ka kɛ i k'a dɔn bɛɛ lajɛlen de y'i cɛsiri a ko sabula bonya minnu taara k'u sɛgɛrɛ bonya min n'o ye Marakukaw to a la bonya ye a ko i k'a dɔn o kɔni y'a damata maana ye o t'ale kelen ye o ye baarakɛla bɛɛ lajɛlen ye a tɔgɔ kun sɛbɛnnen don fana k'a fɔ diɲɛsigi naani jamana bɛɛ lajɛlen olu faralen ɲɔgɔn kan i k'a dɔn dɛmɛba min bɛ ta ka di san o san a ko a to a kun fɔr'o la hali n'u m'a sɔrɔ i k'a dɔn o y'a damata maana ye o tuma ale yɛrɛ nisɔndiyalen don i k'a dɔn hadamadenya nin ye sabula n'a fɔra ko ji i k'a dɔn ka se ka ji matarafa k'a bolofara caya ka se ka nafa caman bɔ a la a ko y'a damata maana ye min kɔni a y'ale yɛrɛ nisɔndiya kosɛbɛ a ko tiɲɛ don ale yɛrɛ to a kun fɔlen don prix Nobel de la paix la san 2022 hali n'u m'a sɔrɔ to in yɛrɛ fɔli dama o y'a damata maana ye a ko i k'a dɔn o kuma a fana bɛ foli ni tanu kɛ ni ka ɲɛsin diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma Mali to a la ani Mali faamaw to a la nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ Nouvelle Libération kɔnɔ a ka bi bɔli la Nouvelle Libération karamɔgɔ tun an ka cɛ i nana retard la o ye tiɲɛ ye i tɛ jɔ n ka te ko i ma premier bi fɔlɔ n kɛ n k'a ja Amɛri Jan Amɛri Jakite olu ka se ka taa u yɛrɛ kunnafoni yɔrɔ kofɔlen in kɔnɔna na ko bulonba ko n'i ma ɲɛ k'i bɛ bibliothéque jɔ o bibliothéque min fɔlɔ jɔla n'o ye bulonba ye ko munna i tɛ taa ninkura fiyew la dɛ nka o bilala kɛrɛfɛ nin domaine utilité publique min n'o filɛ nin ye marché Dosolo galagada fɛ o kɔni taalen bɛ o yɔrɔ in u bɛ fɛ k'o kɛ bɔsenbolo ye k'o kɛ u sago n'u dunga kɛyɔrɔ ye bawo n'i y'a lajɛ hakilina min t'an bɛ sigida filanan maire Aba Ɲare fɛ ani Sakɔ holding PDG fɛ n'i b'a ye k'a fɔ hakilina minnu talen bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma o de ye k'a jɔ k'a kɛ magasinw ye ka taa kɛ taabolo wɛrɛ minnu n'o bɛ se ka kɛ nafama ye n'o maa fila in ka jɛ kɔnɔna na hakilina in kɔni sinsin bɛ o kan kosɛbɛ ka taa sɔrɔ la n'i ye yɔrɔ kofɔlen in ta k'a lajɛ n'a ma ɲɛ k'a fɔ e b'a fɛ ka dɛmɛ kɔni ta ka ɲɛsin sigidamaw ma fɛn min n'o bɛ se ka kɛ sigidamaw ka nafa ye yalima i t'u lamɛn wa ka hakilina in ta ni k'a bila o minɛn kɔnɔna na ko nka dɛ min ye Sakɔ holding ka taa fara sigida filanan maire ba kan n'o ye Aba Ɲare ye olu kɔni bɛ fɛ ka nin ko kɛ dibidibi wale ye k'a kɛ u ka nafa sɔrɔ yɔrɔ ye k'a k'u ka nafolo salo yɔrɔ ye waasa jamanaden minnu bɛ yen n'a sɔrɔla n'olu n'a hakɛ kun ka kan u k'a kumaniya u ma nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ Reflet d'Afrique kɔnɔna na Balaji Ture a ka fasiri don Boubacar Sidiki n bɛ n bolo bugɔ ka don n bɛ bɔ ni sɛbɛn ye sɛbɛn min n'u k'a ma Nouvelle Horizon ɲɛdankura sɛbɛnni kɛbaa a tɔgɔ de ko Mahamani Ture Mahamani ko a k'i k'a dɔn nafolo tiɲɛna Ba Seydou Sila limaniya i k'a dɔn ani Ala dɔn o de bɛ kɛ sababu ye nin ka ko hadamaden fɛ min ye magasin belebele min bɛ zone industrielle la kunun ko i k'a dɔn Bamakɔ yɔrɔ caman bɛ yen i k'a dɔn sisiba durulen kun don i k'a dɔn Ba Seydou Sila ka nin magasin de stock in i k'a dɔn pneu ani tulu i k'a dɔn o de bilalen don a kɔnɔ k'a daminɛ duguma fo bili a bɛɛ lajɛlen sɔsɔra i ka dɔn ayiwa 5 heures du matin tasuma in kɔni n'u de bɔra maa si t'a dɔn a ju ye min ye wele bilala sapeur pompier ma 6 heures du matin olu yera kɛnɛ kan mobili 8 i k'a dɔn u ye wulikajɔ boloda waasa tasuma in ka sa Boubacar Sidiki i k'a dɔn tubabuw b'a fɔ mettre de l'huile sur le feu i k'a dɔn pneu ani tulu ni tasuma donn'o na o kɔni ye yuguba de ye an ka taa sɛbɛnnikɛla ko i k'a dɔn tuma min ni wele bilala sapeur pompier ma hɔrɔni bɛɛ olu kɔni u ye wulikajɔ bolo da sabula n'i ye ji bɔn i k'a dɔn tulu tasumama kan a samandi fo aba produit dɔw bɛ yen olu de ka ɲaami ji la o de bɛ kɛ sababu ye tasuma in bɛ se ka dala sa cogo min na sapeur pompier mɔɔw u laban y'o dabali de tigɛ k'o baara kɛ u ye min k'a dala Boubacar Sidiki a bɛ waati jan bɔ a ko n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ nin tulu belebeleba in maa minnu kɛra sɛɛrɛ ye dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ tasuma in maa si den kelen
kelen de min se ka bɔ fa dɔn sabula I k'a dɔn tulu ni a bi dɔn ko low bɔgasiri k'i k'a dɔn tulu bi wɔlɔwɔlɔ a bi ayiwa sɛnɛ ka jigin o mana taa yɔrɔ yɔrɔ tasuma bi t'o yɔrɔ minɛ u nana min kɛ fɔlɔ I k'a dɔn yɔrɔ yɔrɔ b'a kɛrɛfɛ bɔgasiri k'i k'a dɔn ka don tasuma n'o yɔrɔ cɛ waasa tasuma in kana taa yɔrɔ wɛrɛ nka camion dɔw bɛ yen ani remorque dɔw jɔlen kun don kuruba kɔnɔ dɔw tiɲɛnen kun don dɔw famana ka boli tasuma ye o kelen kelen dɔw minɛ I k'a dɔn ayiwa min ye awa dɛmɛbaw ye caman kɔni nana mobili dɔw bɛ yen u sera k'olu kolonkolon ka bɔ ka sɔrɔ tasuma m'o sɔrɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko I k'a dɔn ayiwa nin tiɲɛniba in maa si den kelen kɔni t'a dɔn ayiwa tasuma in ju bɔra yɔrɔ min na nka nafolo min diɲɛna a kasabi barika ka bon kosɛbɛ dɔw kɔni y'a jira k'a fɔ miliyari caman don sabula magasin belebeleba sɔsɔlen kun don pine ani tuluw de la min ye ba seru sila ka magasinw ye I k'a don zone industrielle kɔnɔ an bɛ donni min na ko bi maa minnu kun bɛ yen n'olu yɛrɛ donnitalaw ye dɔw kɔni y'a sɛbɛntiya k'a fɔ olu yɛrɛ de kun bɛ donni ta ka don yɔrɔ in na I k'a dɔn olu dɔw ni so kun bɛ ɲɔgɔn na u ni ɲɛji sabula nafolo min diɲɛna a tiɲɛna maa min ye maa limaniyane ba a tiɲɛna maa min ye ala dɔnbaa don bɔgasiri k'i ala tun tɛ foyi kɛ gansan nin kun ye sɛbɛn ye an ye min bɔ ayiwa nouvelle horizon kɔnɔ ɲɛdankura an b'u bɛɛ lajɛlen fo karamɔgɔ de batungara ni ye tɛgɛ don ni sɛbɛn bɛ bɔ sɛbɛn min k'a ma ko le véridique min ye Mohamed Mambe Touré ye nin ye a ka fasiri ye a ko mun bɔnɛ b'a fɛ ka bɛn te Ashura kan dɛ n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ waati janbɔ te Ashura a kɔni kun kɛn bɛ sanuwule ye bɛɛ lajɛlen bɛ giri a kan a ma ka di nka ko n'i ye ko in lajɛ bi na ko maa wɛrɛw bɛ minnu n'an bɛ sugubulon sanfɛla la minnu kɛn bɛ ka te Ashura ni k'a ta ni k'a pɛrɛ a tɔ kan n'i y'a ta k'a lajɛ min ye ɲɛmaa ye olu kɔni y'a da sumusumu a ma sɔn ka fɛn fɔ u wulila ni ka don bɔlɔnkɔnɔnaw la ni ka maanifin hakilina ɲini mo hakilina ɲini n'i y'a lajɛ u y'a jira k'a fɔ fɛn bɛ yen n'o ɲininkana o ko te Ashura k'a kun fɔlɔ k'a kun bɛ dilan cogo min na dɛ ko kun laban minnu b'an bolo kɔsa in na k'o dilan tɛ ten a dilan tɛ ka ɲɛ wa ko min ye a yɛrɛ datula te wɛrɛw la minnu kɔni n'an bɛ jɔyɔrɔ kɔni minɛ a la i n'a fɔ te Zara ka taa se Zamzam ma ani te Kuntam ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni ye te Ashura kɔni gun ka bɔ a ka jɔyɔrɔba la ka u jɔ a nɔ na wa n'i y'a lajɛ kokura min ye halisa u ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna ye a ko te Ashura min ye u ka berebe ye u b'a sɔrɔ waati min na kunfɔlɔya o kun din bɛ u ma nka bibi in na I b'a ye k'a fɔ min ye fɔlɔ ni filanan ni sabanan ye te Ashura o jɔyɔrɔ kɔni ala a m'o sɔrɔ koyi a taa mɛ k'a fili kɔfɛ te wɛrɛw kɔni kɛ mɛ ka sanga sɔrɔ a kan ko ni ɲɛma n'a b'i taabolo yɛlɛma te in b'a la ka dilan cogo min na kunfɔlɔw dilanna ni hakilina minnu ye n'a ma segin o taabolo ninnu kan ko nin tɛna k'a ka kɔlɔnkɔnɔ bin ye wa n'i ye PDG ka kɔrɔfɔw i n'a fɔ a ma sɔn ka kuma ɲinilikɛla ye cogo min na n'i y'a ka tabiyaw ta k'a lajɛ ko yalima ko mun bɔnɛ de b'a fɛ ka société yɛrɛ sɔrɔ dɛ walima société k'a b'a a dawula de b'a fɛ ka ban wa ɲininkali bɔn bɛ ka kɛ nin kun ye sɛbɛn min n'an y'a sama ka bɔ le véridique kɔnɔna na Mohamed Mambe Touré a ka fasiri don Bɔgasiriki maa dɔnnen bɛ ni tuluni min ye n'i y'a di I bɛ kɛ dɔnbaa lafili ye siga t'o la bi ta an b'a bila yan ka kɛto ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ min ye baara in ye a ma daminɛ joona nka hakili la wasa sɔrɔ la an bɛ foli ani tanuni kɛ ka ɲɛsin I k'a dɔn lamɛnbaa jɛrɛjɛkulu bɛɛ lajɛlen ma an b'an ka minɛnw jɛsa an bɛ taa an da I k'a dɔn ayiwa min ye nin alimentation belebeleba de n'a filɛ ACI kɔnɔ